Foli ni waleɲumandɔn b'aw ye Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la. Bi ye araba ye, juin kalo tile 10 san 2026. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaaw, aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛlenw olu kɔnɔ. Nin ye an ka bi kunnafonidi waati selen. Aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafonidi daminɛ la bi walasa ka bolodiɲɔgɔnmaya sabati Mali jamana ale ni Benin jamana ɲɔgɔn cɛ. Kunun juin kalo tile 9 san 2026, Benin jamana kuntigi Romuald Wadagni ale ka fanga tali kɔ Benin jamana kɔnɔna na ka sanga ni tile 17 bɔɲɔgɔnko ye. Fɛn min kɔni ye Romuald Wadagni ale ye kunda Mali jamana kɔnɔna na min senfɛ an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale kɔni taara ni ka taa Benin jamana kuntigi ale kɔni kunbɛn pankurujigiso la ni ka u kunda Kuluba palais ale kɔni kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Benin jamana kuntigi ye ale kɔni ka nin nali kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka Benin jamana ale ni Mali jamana ka bolodiɲɔgɔnmaya sabati lakanako nasira fɛ fo ka taa se jago ale ni sɔrɔko ko ɲɛma yaasa ni jamana fila ninnu ka bolodiɲɔgɔnmaya olu bɛ se ka sabati cogo min na. Kunnafonidila Chahana Tahiru minɛlen kɔ kiritigɛlamaw fɛ tɛnɛndon juin kalo tile 8 san 2026 k'a sabu kɛ k'a ye dankari kɛ an ka jamana sariya dɔw olu la ni ka kuma porotogolen dɔw olu kɔni fɔ. O de hukumu kɔnɔna na juin kalo tile 9 san 2026 fɛn min kɔni ye kunnafonidila Abdramane Keita ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni fana minɛla kiritigɛlamaw fɛ k'a sabu kɛ a ye kunnafoniya dɔw olu kɔni jɛnsɛn a ka bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛ. Fɛn min kɔni ye kunnafonidila Abdramane Keita ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ale ye journal Le Témoin ɲɛmaa o de kɔni ye. An bɛ wagati min na i ko sisan Abdramane Keita ale kɔni minɛla kiritigɛlamaw fɛ ni a ka kiritigɛw olu kɔni bolodalen don ka bɛn août kalo tile 17 ma san 2026. Walasa ka saniya ko ale ni kɛnɛya ko sabati an ka jamana kɔnɔna na PMU Mali mɔgɔ fo ka taa se an ka jamana minisiriso min bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don mara ni mara cɛbɔli koɲɛw ma ni o ye ministère de l'administration territoriale de la décentralisation olu mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka camion benne o de kɔni di Kulukoro commune kɔni kɔnɔna na yaasa sanuya ko ale ni kɛnɛya ko bɛ se ka sabati cogo min na. Min senfɛ Kulukoro maire Aliyu Musa Tanbura ale y'a jira k'a fɔ ko nin wale ninnu kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka ɲamaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan yaasa fɛn min kɔni ye sanuya ko ye ale ni kɛnɛya ko bɛ se ka sabati Kulukoro marabolo kɔnɔna na cogo min na. Walasa ka bolodiɲɔgɔnmaya sabati an ka jamana ale ni Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ, Chine jamana lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele ko Lin Xiang, ale kɛra sababu ye ni ka balomafɛn kiti 400 olu fara ɲɔgɔn kan k'a di maa ma, maa minnu ni a ka kan Bamakɔ commune 3 kɔnɔna na, yaasa ni jamana fila ninnu ka bolodiɲɔgɔnmaya olu bɛ se ka sabati cogo min na. O de hukumu kɔnɔna na a ka nin wale ninnu senfɛ fɛn min kɔni ye Lin Xiang ye ni ale ye Chine lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna na, ale y'a jira k'a fɔ ko nin wale ninnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka Mali jamana ale ni Chine jamana ka bolodiɲɔgɔnmaya olu sinsin ka taa fɛ hali bi. O de hukumu kɔnɔna na Lin Xiang ale kɛra sababu ye ni ka balomafɛn kiti 400 o kɔni tila Bamakɔ commune 3 kɔnɔna na juin kalo tile 8 san 2026 yaasa ni jamana fila ninnu ka bolodiɲɔgɔnmaya olu bɛ se ka sinsin hali bi. An bɛ taa Kɛnparana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karaba marabolo kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko a bɛ kalo kelen bɔɲɔgɔnko bɔ fɛn min kɔni ye Orange réseau ye o kɔni t'a la ka sɔrɔ nin dugu kofɔlen in kɔni na k'a sabu kɛ banbagaci wale dɔw ka binkanni wale dɔw olu kɔni senfɛ min senfɛ u kɔni ye sabotage o de kɔni don nin dugu kofɔlen réseau kɔni na min na fɛn min kɔni ye Karaba sigibagaw ye u b'a laɲini Orange maaw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa u ka réseau ko ale bɛ se ka basigi cogo min na Karaba dugu kɔnɔna na. Ka Ka kɛɲɛ ni samiya donda ye tɛnɛn don juin kalo tile 8 san 2026, fiɲɛ koloci kɛra sababu ye Beremasu dugu kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a bɛ wele ko PK 880 ni ka yiri caman olu de kɔni bɔgɔti fo ka taa se maaw bolofɛnminɛ caman olu kɔni tiɲɛna. O de hukumu kɔnɔna na, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko tɛnɛn don juin kalo tile 8 san 2026, k'a sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 17 wagatiw ye, fiɲɛ koloci kɛra sababu ye Beremasu dugu kɔnɔna na PK 880 ale kɔni kɔnɔna na, ni ka yiri caman olu de bɔgɔti fo ka taa se maaw bolofɛnminɛ caman olu kɔni tiɲɛna, ni o kɛra sababu ye ka ni dugu sigibaga ninnu kɔni bila kamanagan na. O de hukumu kɔnɔna na, fɛn min kɔni ye Beremasu dugu ɲɛmaaw ye, olu b'a laɲini u ka dugu sigibaw fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni samiya donda in kɔni na. Ka sanga ni tajiko gɛlɛn ye an ka jamana kɔnɔna na, ni maa dɔw de kɔni bɛ ni u bɛ taji ale de kɔni san ka mara sow kɔnɔna ale la, fo ka taa se dɔw kɔni bɛ dɔ de fara taji sɔngɔ kan min tɛ an ka jamana ɲɛmaaw ka fɔlen. O de hukumu kɔnɔna na, Sikaso gouverneur ale ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko nin wale ninnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka tasuma kasara fo ka taa se explosion olu de kɔni ma. Yaasa ka nin wale ninnu kɔni dabila, Sikaso gouverneur ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ maa o maa ni i kɔni minɛla nin wale ninnu kɔni na, i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan, ni o ye taji marali ye so kɔnɔ fo ka taa se dɔ farali taji sɔngɔ kan min tɛ jamana ɲɛmaaw olu ka fɔlen. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. Mali ntolatannaw dusuma kasilen don k'a sabu kɛ fɛn min kɔni ye Kasum Kulubali ye. A jirala k'a fɔ ko ale fatura kunun tarata juin kalo tile 9 san 2026, k'a sanga ni bana kuntagalajan dɔ o de ye min senfɛ. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Kasum Kulubali ye, ni bɛɛ b'a dɔn Young Box o de la, ko ale fatura Faransi jamana kan ka kɛɲɛ ni bana kuntagalajan dɔ o de kɔni ye. Hakilina jiginna, fɛn min kɔni ye Kasum Kulubali ye, ale tun ye vice-président du comité exécutif de la Fédération malienne de football o de kɔni ye Mamutu Ture, ni a bɛ wele ko Bavieux, ale ka fanga wagatiw la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ ale la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw, ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafonidilaw olu la. Aw k'an bɛn kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛya ko ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.